Aw bisimila Joliba TV News ale jabarani ka aw bisimila radio Joliba fiɲɛ siraw kan minnu bɛ kan lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an b'a fɔ ɲɛna min ye kunnafoni gafew ye olu de lakaleli waati sera an fɛ yan nɔ min bɛ tali kɛ don o don ka taa min ye ntɛnɛndoyaw ma fo ka se jumadoyaw ma dɔgɔkun kɔnɔna la ni waati mana se an b'an da don kunnafoni gafew kɔnɔ kumaw la k'u lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o la an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila gafew kɔnɔ kuma la bakurunbaw la an b'a jira k'a fɔ min ye kunnafoni sɛbɛnw y'u da don kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ an ka kalansow kɔnɔna la a jirala k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale tun ye yamaruya di k'a fɔ ko kilasi min bɛ ni lakɔlidenw bɛ kalan kɛ yen o 2000 o ka se ka dilan jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la fo ka taa se fana an ka minisiri 2 bɛ yen olu bɛ Algérikaw fɛ yen bi min bɛ kuranko jiko ani dugujukɔrɔ nafolokow kunna fo ka taa se minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw kunɲɛ kunna limanaw k'olu bɛ ci la Algérikaw fɛ yen dɔwɛrɛ tɛ Mali ka dugujukɔrɔ nafolo bɛ yen n'o ye pétrole ye tawdenikaw fɛ yen baara bɛ se ka kɛ ka se k'ale bɔ cogo min na o baaraw bɛ sen na min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛnw kumana fana an ka nɛgɛsira n'o ye terrain sira ye a jala k'a fɔ gouvernement kɛlen don ka terrain baarakɛlaw nɛgɛnɛgɛ de wa walima min don o de ye ɲininkali yɛrɛ ye kunnafoni sɛbɛn y'u da don a la fo ka taa se fana nin waati in na politique tɔn bɛ ni o ye parena ye o ɲɛmaaba Cɛbilen Darame ale ko Choguel Kokala Mayiga k'a ka baara minnu bɛ yen ni o ye baara kɔrɔtɔlen ye a k'i ɲɛsin olu ma o ka fisa baara minnu bɛ yen ni nafolo tiɲɛ bɛ don olu da fɛ a ka olu to yen baara minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ waati in kɔnɔ a k'i ɲɛsin o ma kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la limanaw an bɛna lakali fana fo ka taa se nin waati in na limanaw a jarala k'a fɔ baarakɛminɛn dɔ bɛ yen ni o ye bɔlɔlɔ sira baarakɛla minɛn dɔw ye n'u kama ko Pegasus a jarala k'a fɔ nin baarakɛminɛn limanaw k'a bɛ ka cari diɲɛ fan caman fɛ bi wa a bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye ka maaw lamɛn k'u to u ka nɛgɛjuru siraw kan misali la n'i bɛ telefɔni ci limanaw e ni ne cɛ an bɛ kuma min fɔ ko maa wɛrɛ b'i sigi k'o lamɛn kunnafoni sɛbɛn y'u da don a la u y'u da don kunnafoni sɛbɛn y'u da don kuma wɛrɛw la a jarala k'a fɔ baarakɛlaw ka lafasali kuluba min bɛ yen n'o ye CSTM ye k'olu bɛ fɛ ka baarabila kɛ tile 3 baarabila Mali kɔnɔ la yan nɔ fo ka taa se min bɛ tali kɛ fana fasidi sɛbɛn y'u da don kunnafoni wɛrɛw la k'a jarala k'a fɔ marifa feerela dɔw 9e arrondissement ma olu fana y'u tɛgɛ kɛ o ma ko fɔlenw na Mali kɔnɔ la yan nɔ n'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni sɛbɛn y'u da don a la an bɛna a walawala sisan dɔɔnin na aw ye fo ka taa se fanga ɲinina min bɛ yen ni o ye Seydou Mamadu Kulubali ye k'ale taara bɔ politique tɔn ADEMA PAEJ maaw ye ɲininkali de kɛlen don n'a sɔrɔla Seydou Mamadu Kulubali a bɛ fɛ ka kɛ ADEMA ka cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata nata ninnu na limanaw nin de ye bakurunbaw ye kunnafoni sɛbɛnw ye minnu walawala an bɛ don a kunnafoniw kɔnɔna la ka se ka walawala aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na fasidi sɛbɛn l'essor limanaw an b'a daminɛ ale la l'essor kumana l'essor y'a jira k'a fɔ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ kalanso caman de bɛ yen minnu ni olu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen don limanaw fa kelen don sababu ye kalandenw tɛ se ka kalan kɛ a kɔnɔ min bɛ tali kɛ o de jateminɛ kɛra min y'an ka jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita ale ye baara ninnu koromokari juillet kalo tile 22 tɛmɛnen in na ka jira k'a fɔ kilasi 2000 n'o ye kalankɛ yɔrɔw ye olu bɛna lajɛ ka dilan ko kura walasa kalandenw bɛ se ka kalan kɛ bonya kɔnɔna la cogo min na a jarala k'a fɔ an ka kalankɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye centre d'animation pédagogique ye n'o ye CAPU ye o 99 o b'a a ko hukumu kɔnɔ fo ka taa se académie d'enseignement ma n'o ye min ye académie d'enseignement ye olu fana bɛ a ko hukumu kɔnɔna la o 20 n'i ye jateminɛ kɛ ko baara in daminɛna Bamako yan yɛrɛ commune de kɔnɔna la kalanyɔrɔ min bɛ yen n'u kama groupe scolaire Inɛ Masa Sise Ɲarelakaw fɛ yen nɔ a jarala k'a fɔ baara in a daminɛna ye colonel Asimi Goita a ye baara ninnu a y'a koromokari ye de a kɛra minisiri ɲɛna min bɛ an ka jamana kalanko kunna madame Sidibe Dedewu Usman a kɛra o ɲɛna a jarala k'a fɔ ba numanyanfan na kiniyanfan kalanso minnu bɛ yen i n'a fɔ groupe scolaire Inɛ Masa Sise Ɲarela ka taa se o PAM Kɛnzanbugu ani Bakɔ Jikɔrɔni ko min bɛ tali kɛ ni kalanso 3 in baara in daminɛna olu de la Bamako yan nɔ a yala k'a fɔ walasa ka baara in k'a lajɛ a daminɛna n'a bɛ ka kɛ a ɲɛ yɛrɛ ma minisiri wulila ka t'i ɲɛ da baara ninnu kan n'o ye madame Sidibe Dedewu Usman ye baara in kalifara cakɛda minnu ma ni o ye ANA service
excavation Waki BTP ani entreprise Moussa Sangare EMS bureau P conseil baara in kalifalen don olu de la min bɛ tali kɛ walasa kilasi 2000 min fɔra ni olu dilanliko kuma fɔra limanaw k'u k'a kɛ wa a bɛna kɛ baara in kan ka ban ka bɛn tile 45 hakɛ de ma. O la minisiri wulila ka taa ladilikan di baarakɛlaw ma u ka se ka ko in teliya joona joona nka a jala k'a fɔ baara in kɔni sumayara dɔɔni sabu a jala k'a fɔ nin waati in na ɲɔgɔndanw bɛ sen na kalanso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ lakɔlidenw bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o de kɛlen n'u ka yɔrɔ dɔw ta sumaya n'o tɛ baara ninnu minisiri ka fɔ la limanaw ko a bɛ sen na o kɛnɛ kelen yɛrɛ ka ye madame Sidibe Dedo Usman limanaw yɔrɔ kalanko nin waati in na a bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la k'a sababu kɛ lakɔli karamɔgɔw ka lafasali kuluba n'o ye syndicat signataire du 15 octobre ye olu bɛ baara bila la nin waati in na minisiri y'a laɲiniw fɛ limanaw ka ji dɔɔni kɛ o koliji la sabu min ye denmisɛnninw ka siniɲɛsigi limanaw u bɛ ka kulonkɛ o de la a ko ale yɛrɛ ye lafasali kuluba ye ni maa bɛ maa ka hakɛ lafasa ale yɛrɛ ye lafasali maa min bɛ baarakɛlaw ka hakɛ lafasa ale yɛrɛ ye o tɔn ɲɛmaa dɔ ye baarakɛlaw ka lafasali kɔni a bɛ caman dɔn o la a bɛ se ka min fɔ lakɔli karamɔgɔw ye u bɛ se k'u ka hakɛ ɲini nka u kana kɛ baarabila yɛrɛ pewu ka kalansow to yen nɔ o de ye kuma yɛrɛ ye lesɔr de y'a fɔ limanaw ale lesɔr kelen in kɔnɔna la a jiralen bɛ k'a fɔ Mali ni Algérie cɛ ko kumaɲɔgɔnyaw daminɛna mun kan limanaw Mali ni Algérie cɛ yɔrɔ min bɛ tali kɛ tawudeni fanfɛlaw la jateminɛ kun kɛra k'a fɔ tawudeni dugujukɔrɔla limanaw n'i ye jateminɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen nafolo ye nafolo min n'o bɛ tali kɛ pétrole la pétrole min ni limanaw a baara kun daminɛna a mɛnna kabi san 2012 waati ninnu na sigi min ni o kɛra min bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ farafina bunakun kan n'o ka baara ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafolo i n'a fɔ pétrole n'a ɲɔgɔnnaw olu bɔli ma olu ka session 12 min kɛra Mali ni Algérie cɛ yɔrɔ a kɛnɛ kan yen nɔ cakɛda min bɛ yen n'o bɛ Algérikaw fɛ n'u k'a ma ko Sonatrach international baara in kun kalifala olu de la san 2012 waatiw la min bɛ tali kɛ walasa u ka baara boloda min bɛ tawudeni kofɔ ale ye dugujukɔrɔ nafolo min bɛ yen n'o ye pétrole a ka se ka bɔ Mali ka se ka nafa sɔrɔ a waati la ko miliyari 23 ɲɔgɔnna o de donna a baara in da fɛ yɔrɔ san 2012 waatiw gɛlɛya min y'an ka jamana sɔrɔ bamancawole siratigɛ ninnu na o kɛra sababu ye baara in jɔra o baara kelen cɛmancɛ fanga maaw de filɛ ka o dabɔ kokura minisiri 2 min bɛ yen ni kelen b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw taama kunna Abdoulaye Diop fo ka taa se minisiri min bɛ yen n'o bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko kunna ani jiko ni kuranko n'o ye Seydou Lamine Traoré k'olu cira ka taa Algérie walasa u ka taa u ni Algérie jamana ɲɛmaaw ka se ka kuma bɛn bɛ se ka kɛ ko la cogo min na baara in a ka se ka daminɛ limanaw o de bɛ sen na sabu ni ye jateminɛ kɛ Mali kɔrɔnfɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la tawudeni mara kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jala k'a fɔ a dugumana limanaw pétrole de b'a a duguma fo k'a fɔ a to ten o dun tɛ se ka kɛ anw ni Algérie bɛ danbɔ n'i ma ɲɛ k'i b'a bɔ fo jamana fila in ka sigi ka kuma ka bɛn ko la limanaw baara bɛ se ka taa o taasiraw de fɛ wa hali cakɛda min kan ka baara kɛ n'o ye Sonatrach ye u ka cakɛda min bɛ yen fana n'o bɛ diɲɛ ɲɛfɛ n'o kama ko SIPEX olu de kan ka baara in kɛ sabu a kun daminɛna u yɛrɛ fɛ ka ban nka an y'a fɔ ten min bɛ tali kɛ bamancawale minnu kɛra san 2012 o de kɛra sababu ye a baaraw jɔra cɛmancɛ fanga maaw olu kɔni bɛ wulikajɔ la nin waati in na walasa pétrole min bɛ tawudenikaw fɛ yen nɔ u ka dugu jukɔrɔla la a bɛ se ka bɔ cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ fasɛrɛdi sɛbɛn lesɔr de kɔnɔ n'an bɔra lesɔr kɔnɔ an bɛ don min ye le challenger ale kɔnɔna la challenger kumana challenger y'a jira k'a fɔ limanaw ɲininkali de kɛlen don fasɛrɛdi sɛbɛn in fɛ ko min ye terrain n'o y'an ka nɛgɛsira ye nɛgɛsira ka bila sen kan yalima ko ɲininkali de kɛlen don maa minnu n'o ye cheminot ye n'o ye terrain baarakɛlaw ye limanaw ko tiɲɛ de ma fɔ u ye wa a fɔr'u ɲɛna waati min na ko terrain na kule min ye juillet kalo tɛmɛnen yɛrɛ o kun ye o dɔgɔ duman ye san 2021 o kuma fɔra minisiri fɛ ale tun bɛ minisiriya la o waati n'o ye Makan Fili Dabo ye ale de tun b'an ka jamana taamako minisiriya la o waati
ale kun y'a kuma fɔ ko juillet kalo tɛmɛnen na o tɛna tɛmɛ fiyewu limanaw ni terrain ma boli daminɛ min ye Kayi ani Bamako cɛ. Nka limanaw juillet kalo kɔni tɛmɛna an bɛ utu kalo de la terrain limanaw a ma kule wa baara minnu fɔra olu si ma se ka kɛ. Walasa fasidi sɛbɛn de challenger kelen do ka ɲininkali caman de kɛ a ko siratigɛ ninnu na. A ko cheminots gouvernement ye min fɔ cheminots ye limanaw ko k'a fɔ ko terrain bɛ bila sen kan. Terrain bilali la sen kan limanaw ka a kuma fɔ ka dunu ni bala ta ko la fo ka se sisan ma Kayi ni Bamako cɛ o ma se ka kɛ ɲininkali min ye o ye k'a fɔ cheminots tiɲɛ de ma fɔ u ye wa. Min bɛ tali kɛ cakɛda min bɛ yen fana n'o de bɛ terrain ko koɲɛ bɛɛ lajɛlen kunna bi n'o ye Société du patrimoine ferroviaire du Mali n'u k'a ma SOPAFER. Yalima ale na se ka baara in fana kɛ ka se a dan na wa o fana ye ɲininkali dɔ ye k'a jira k'a fɔ fana terrain locomotive minnu bɛ yen n'o ye a wagons n'a ɲɔgɔnnaw ye fo ka taa se min bɛ terrain sama locomotive ninnu a jirala k'a fɔ olu sugubulon min bɛ yen ni o fana dira SOPAFER ma limanaw ni o fana ma se ka o sugubulon ma se ka di a dicogo fana na o fana ye ɲininkali ye munna limanaw miliyɔn caman de tara ka don an ka gare ninnu na n'o ye terrain bɛ jɔ yɔrɔ minnu na jamana kɔnɔna la ko ka olu segin olu ka k'o dilan limanaw hali sisan fana ma se ka dilan o fana ye ɲininkali ye min ye terrain ko yɛrɛ ye k'a bila sen kan ni a koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ SOPAFER de bolo limanaw a jirala k'a fɔ terrain ko kuma ka se fo sisan ma ɲininkali fɛn fɛn kelen filɛ nin limanaw tɛ se ka jaabi foyi di a ko la sabu min bɛ ka ye sisan limanaw k'a fɔ de ko terrain kun kan ka kule yanni juillet kalo tɛmɛnen cɛ limanaw o dun ma se ka kɛ a bɛ maa dun bila ka i yɛrɛ ɲininka ɲininkali caman na munna gouvernement bɛ nin wulikajɔ ninnu bɛɛ kɛ waati kofɔlen de fɔ nka limanaw wa terrain yɛrɛ layidu a kana kɛ juillet kalo tɛmɛnen ye kuma bɛɛ hali fanga min tɛmɛna n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye limanaw a jala k'a fɔ terrain ko kuma fɔra nka an filɛ hali waati min na ko sisan terrain ko kuma limanaw a fɔ n bɛ yɔrɔ min na a dan bɛ yen a ma se ka bɔ karila ka dɛmɛ sɔrɔ walasa fasidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko n'i bɛ baara o baara kɛ limanaw i ka maa minnu bolo b'a baara la i ka ko sara olu la wa i ka olu don a ko da fɛ o la ko maa bɛ se ka terrain baara kɛ cogo di n'i ma ko sara cheminots la a dun jirala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi min ye terrain baara ye limanaw a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nka cheminots ta kɛ b'a la olu jɛn bɛ ka a ko lajɛ o baara o fana kɛ man di dɛ ne ka kuma tɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ le challenger kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la n'an bɔra le challenger kɔnɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn nouvelle horizon kɔnɔ an ɲɛ bɛ min ye Cɛbilen Darame ale de ye ja la nouvelle horizon ale ɲɛ ma bi limanaw Cɛbilen Darame kɛmɛ ka min ye premier ministre ye ka welewele dakan bila a ma limanaw a ko a ma ko min ye Choguel kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw ko premier ministre ko a bɛ ka labɛn min kɛ ko ka sigi ka fɔ boloda jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko min ma assise nationale de la refondation limanaw ko nin jɛrɛ min ye nin ye n'a bɛna kɛ ko ka jamana gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna la ka kuma olu kan Cɛbilen Darame ko ale ye kɛmɛ ka ko in bila i n'a fɔ nafolo tiɲɛ de don ka jamana nafolo ta ka fugusa fɛn la fɛn min ni nafa yɛrɛ tɛna y'a la u ye communiqué min kɛ parrainage tɔgɔ la politique tɔn in a y'a jira k'a fɔ olu bɛ ministre ɲɛma fanga ɲɛma k'a wele limanaw a ka jɛn nin jɛn nin jɛrɛ min kan ka kɛ Mali kɔnɔna la n'o ye assise nationale ye ko ka a to yen fɔlɔ n'o tɛ limanaw ko nafolo tiɲɛ don a tɛna wolo foyi la min bɛ se ka kɛ jamana bɛ se ka a ta sɔrɔ min na Cɛbilen Darame de ka kuma don limanaw ale min ye parrainage ɲɛma ye a ko an bɛ min yɛrɛ kɔnɔ o kɛmɛ ka an labɔ fɔlɔ sabu communiqué min ni parrainage y'o kɛ limanaw a y'a jira k'a fɔ waleya min kɛra Watagunna ni maa 50 kɔ olu fara Banmanci wale tigilamaw fɛ ni limanaw o bɛ se ka min jira an na o ye k'a fɔ ko lakanabaliya de bɛ Mali kɔnɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaw kan ka u ɲɛsin lakanabaliya in de ma ka o kɛlɛ fɔlɔ a y'a jira k'a fɔ fana groupes armés terroristes olu kɛmɛ ka jamanadenw don u sagodaw fɛ limanaw a ko n'i taara jamana fan caman fɛ i b'a sɔrɔ jihadistes de ka sariya bɛ boli yɔrɔ caman na
ako dugumisɛnnin dɔw bɛ yen min bɛ tali kɛ i n'a fɔ jabali n'a ɲɔgɔnnaw ani yɔrɔ wɛrɛw Songo ani jabali n'a namulu ɲɔnɔ mara la a ko n'i ye jateminɛ kɛ ko jadisiw kɛlen don ka o yɔrɔ kofelenw datugu maa ti don maa tɛ bɔ wa ko hali utukalo tile 8 na tile 9 tɛmɛnen na jabalikaw fɛ duguncinin min bɛ yen n'u k'a ma ko Songo a jirala k'a fɔ kɔlɔn dɔ bɛ yen kɔlɔnba don min ye Songokaw u bɛ taa ji ta o kɔlɔn in de la ko jadisiw taara o kɔlɔn filenkolo ci k'o dakolon ci wa hali maaw bɛ don sira minnu fɛ dugu in kɔnɔna la n'i bɛ bɔ Songo ka taa jabali u ye o sira fana tigɛ pewu maa tɛ don maa tɛ bɔ u ye maaw lakunu utukalo tile 10 na tile 11 sɔgɔmada joona limanaw ni marifa cikanw ye ko nin damanda de bɛ an ka jamana kɔnɔna la limanaw ko hali Murja narakaw fɛ yen nɔ ka taa se min ye Kawala Murja nara ni yɔrɔ kofɔlen minnu ye ni jadisiw kɛlen don k'u ka dagaw sigi maaw dala yen nɔ hali ka taa se Mopti mara Menaka mara limanaw ani jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen hali Sahel kɔnɔna la ko jadisiw bɛ k'u ka walijugu kɛ nin yɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen la ko maa b'i to o lakanabaliya kɔnɔ cogo di k'i bɛ sigi ka fɔ wɛrɛ boloda min bɛ se ka na ni basigi a ko cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw Cɛbilen Darame ka kuma la a ko n'ale bɛ fɛn f'u ɲɛna assise nationale min n'o bolodalen de u fɛ u ka o to yen fɔlɔ u k'u ɲɛsin jamanadenw u n'u bolofɛnw o lakanani ma. kuma ye nin ye Nouvelle Horizon ale de y'a fɔ limanaw n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an bɛ don min ye Les Échos welewele ale y'a jira k'a fɔ ko min ye baarakɛminɛn dɔ bɛ yen limanaw u k'a ma ko Pegasus limanaw ko nin baarakɛminɛn in kɛnbɛ i b'a fɔ ko maa min bɛ maaw dɔdɔ ka i ka kuma bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn walima i bɛ bataki min sɛbɛn yɔrɔ an bɛ bi diɲɛ tile min na bi téléphone ko kɛnbɛ bɛɛ lajɛlen fɛla ye maa tɛ se ka foyi kɛ bi ni téléphone tɛ walima ordinateur ni fɛnɛ a n'a ɲɔgɔnna caman ka a jirala k'a fɔ Israël kaw fɛ yen nɔ k'u ka baarakɛminɛn dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Pegasus wa a jirala k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la limanaw ko diɲɛ jamana caman bɛ yen u bɛ ka a ta ka baara kɛ n'a ye ka u ka jamanadenw ka kumaw lamɛn walima ni gouvernement bɛ yen n'a ni maa tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ka kuntennaw tɛ kelen i n'a fɔ maa minnu bɛ fanga sinaw la ka olu ka kumaw lamɛn ECHO ka kuma la limanaw a ko Mali kɔnɔna la yan ɲininkali de kɛlen don n'a sɔrɔla anw fana bɛ o ko hukumu kɔnɔ n'an ka jamana ɲɛmaaw fana don dɛ o da in fɛ ka jamanadenw ka kumaw lamɛn nɛgɛjuru siraw fɛ o ɲininkali don dɛ a ma fɔ k'a kɛra nka ɲininkali don walasa Les Échos maaw ka kuma la a ko baarakɛminɛn min ye nin ye n'u k'a ma ko Pegasus ni a yera Israël jamana de kan sabu Israël jamana kan a jala k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛ ka baara kɛ n'a ye wa u bɛ k'u ka jamanadenw ka kuma caman lamɛn n'a ye u b'u dɛn k'a lamɛn ka baaraw kɛ n'a ye a ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ ni nɛgɛjuru siraw ye a kɛra i bɛ bataki ci o a kɛra hali i ka telefɔni kɔnɔna la fɛn minnu b'a kɔnɔ n'olu marali b'a kɔnɔ a kɛra weleli ye o a kɛra bataki ci o a kɛra photo ni fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ i ka telefɔni kɔnɔna la i b'a sɔrɔ nin logiciel min ye nin n'o k'a ma ko Pegasus ko a bɛ se ka don i ka telefɔni kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen lasa k'a sɔrɔ e tɛ foyi kalama a la o de la ECHO maaw ka kuma la a ko Pegasus min ye nin ye limanaw k'ala a bɛ se ka i ka kumakan k'a lamɛn k'a dɔn karisa bɛ ka min fɔ ka tila ka i sago sɔrɔ a la a jala k'a fɔ bi Pegasus min ye nin ye ni o ye baarakɛminɛn bɔlɔlɔ sira kan limanaw ka a bɛ jamana caman kɔnɔ bi jamana minnu yɛrɛ ni olu jateminɛnen don farafinna a bɛ se jamana 12 ɲɔgɔnna ma Maroko jamana b'a la Inde jamana b'a la Mexique b'a la Azerbaïdjan Indonésie Kazakhstan Rwanda Arabie Saoudite ani Émirats Arabes Unis fo ka taa se Bahrain ani Hongrie n'u ye jamanaw ye minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ ka baara kɛ n'a ye ka ban wa a jala k'a fɔ Maroko jamana yɛrɛ ko siga kɛlen bɛ olu la olu nɛgɛjuru sira 10 ɲɔgɔnna bɛ yen minnu ni u ye olu bɛɛ lajɛlen ka fɛlaw lamɛn k'a sɔrɔ don u ma bɔ a kalama limanaw ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo bɛ e kunnaminɛ na an fɛ Mali kɔnɔ yan sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la limanaw ka maa ka kuma lamɛn k'a sɔrɔ a tigi ma jɛn n'a ye yalima sariya bɛ mun fɔ a la anw ka jamana sariyaw la ni dun an ka sariya sunba lajɛ min taara san 1992
limana ni o te jɛna i ka don maa wɛrɛ ka hakɛ kɔnɔ k'a tigi ka hakɛ tiɲɛ ni dun ye nin sira in lajɛ n'o ye bɔlɔlɔ siraw ye bi na limana hakɛ bɛ se ka sɔrɔ a la sabu i tɛ se ka maa ka kuma lamɛn k'a sɔrɔ a tigi ma jɛn ni a ye o de la e ko maaw ko k'u bɛ layidu di don nataw la u bɛ se maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu b'a sariya ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn ka se olu ma k'u ɲininka sariya nasira la ka maa ka kunnafoni lamɛn walima ka don a ka nɛgɛjuru sira kɔnɔ sabu n'i ye maaw ka telefɔni kɔnɔna la bi limana i b'a sɔrɔ maaw ka gundolafɛn caman de b'a kɔnɔna la ni maa wɛrɛ tɛ se ka o layɛ ni maa wɛrɛ ye fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ ka taa don o kɔnɔ k'o lamɛn sariya bɛ min fɔ a la e ko k'ale n'a ko tɔ ɲɛɲini an fana na sigi o kɔnɔ limana ni min bɔr'o la an n'u lakale aw ye ladira kɔnɔna la kuma in ye les échos welewele ale de ye a fɔ n'an bɔra écho kɔnɔna la an bɛ don fasidi sɛbɛn l'indicateur du renouveau kɔnɔ limana indicateur du renouveau y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana ka u ka fanga sina maa kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Guillaume Soro ye yɔrɔ nin waati in na ale yɛrɛ boli bɛ ka Côte d'Ivoire jamana bila a bɛ Faransi jamana kan ko nka ko a kɛrɛfɛma jɔnjɔn dɔ bɛ yen min o tun bɛ Bamako yan nɔ o k'a jira k'a fɔ ko sariya ye tɛgɛ kɛ o la o kɛra Mali ni Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ ka diɲɛ kɔnɔna la o la sa maa kofɔlen min ye nin n'o k'a ma ko Dabu Soko Mohamed n'o k'a ma ko Ben Souk député kɔrɔ don Dabu Côte d'Ivoire duguncin dɔ don n'o k'a ma ko Dabu député kɔrɔ kun don yen nɔ wa jɛkulu min bɛ yen n'o k'a ma comité d'orientation et de coordination de génération et peuple solidaire a tun bɛ o politique tɔn kɔnɔ o politique tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba de ye Guillaume Soro ye yɔrɔ Guillaume Soro limana ale ye Côte d'Ivoire jamana bila a mɛnna ka boli ka taa Faransi jamana kan waati min na gɛlɛya tun bɛ Côte d'Ivoire jamana kan Alassane Ouattara ani Guillaume Soro ninnu ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ ni maaw hakili b'a la Côte d'Ivoire jamana ka kɛlɛ min wulila ni a waati la Alassane Ouattara tun bɛ Côte d'Ivoire ale kɔrɔyanfanw fɛ ni Alassane Ouattara k'u minɛ i n'a fɔ Bamacima belebeleba yɔrɔ ale de nana fanga sɔrɔ bi fanga b'ale de bolo ani maa maa kun tɛ ɲɔgɔn kuntilenna la u bɛɛ lajɛlen ye jamana bila u bɛ fan wɛrɛw fɛ ani maa min bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo n'o de ye Suku Mohamed n'u k'a ma Ben Souk u bɛɛ lajɛlen ye boli yɔrɔ ɲini u yɛrɛ ka dogo yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la dɔw taara nanzara jamanaw kan dɔw taara an kɛrɛfɛ jamana wɛrɛw la dɔw yɛrɛ nana Mali kɔnɔna la yan nɔ maa min bɛ yen n'ale nana Mali kɔnɔ n'o ye Mohamed Ben Souk ye a jala k'a fɔ ko sariya wulila a nɔfɛ sabu n'i ye sariya taabolo lajɛ Mali ni Côte d'Ivoire jamana an bɛ ɲɔgɔn ye sariya sira dɔw kan n'o ye k'a fɔ ni maa ye ko kɛ na sariya kan ka wuli a nɔfɛ Mali ye yamaruya di Côte d'Ivoire jamana ma k'u kana ni cɛn ye o y'a minɛ wa an yɛrɛ ka finitigiw n'o ye gendarmerie maaw ye olu yɛrɛ tun b'a sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la olu yɛrɛ ye Côte d'Ivoire jamana dɛmɛ kosɛbɛ u ka sariya tigilamaw walasa cɛ kofɔlen n'o ye Mohamed Ben Souk ye a tɛgɛ ka se ka ta nin waati in na k'a bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan a na kɛ u taara n'a ye Côte d'Ivoire jamana kan ale fasidi sɛbɛn indicateur kelen kɔnɔna la limanaw ko sariya wulilen don bi dɛ min ye an ka hali alimamiw ye olu ton tɛ yen sabu min bɛ tali kɛ nin ye alimami dɔ ye n'u k'a ma ko Imam Mahi Ouattara ko procureur min bɛ commune 4 la limanaw k'u y'a wele k'a ɲininka a dalakan na nka kuma minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ o kuma ninnu caman tɛ tiɲɛ dɛ kuma ninnu caman bɛ yen minnu b'a la ko Mahi Ouattara k'a bɛ bolola wa ko dɔw yɛrɛ tun bɛ ka kaso la donc ko kuma fɔ a ka ko la limanaw ko o tɛ tiɲɛ ye nka Mahi Ouattara alimami don sɛbɛnni kɔrɔ limanaw Bamako sigida 4nan la a jirala k'a fɔ kunungo araba yɛrɛ bɔlɔlɔw sanfɛ kumaw cayara ko a welela ja dɔ sababu la ja min ni o kɔnɔna la limanaw k'a ye kumaw fɔ kuma minnu ni o bɛ tali kɛ ko ka jadisiya wale ani min ye bamanciya wale ko ka fanga don o la n'u k'a ma ko apologie au terrorisme o la sa ni kuma min bɛ yen n'a a fɔra ja in kɔnɔna la Mahi Ouattara in fɛ n'o alimami don a jirala k'a fɔ a ka weleli k'a ɲininka a dalakan na limanaw a kɛra kabini ntɛnɛn tɛmɛnen de utukalo tile 9 nka k'a fɔ de k'a minɛna ko k'a don kaso la o tɛ dɛ fasidi sɛbɛn ka lakalili la yɔrɔ communicateur procureur min ye nin ye a ma vidéo man to
ama minnu bɛ n'olu bɛ kuma réseaux sociaux minnu bɛ nɛnjugu ni fɛnw kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ caman bɛ limanaw a ye tɛgɛ kɛ u la k'a jira k'a fɔ waati laban in na alimamiw n'o y'an ka diinɛ tigilamaw ye olu fana minnu bɛ n'u bɛ kuma farati kumaw fɔ limanaw ko ka olu wele k'u ɲininka o de la imam Mahi Watara in ale welela k'a ɲininka a dalakan na nka a ta kɛra dɔrɔn a welela k'a ɲininka limanaw kuma ma bɔ a la min b'a fɛ la a y'o fɔ kɔfɛ k'u y'a bila ka taa ka so foyi tɛ a nɔfɛ kuma in dɛ an ye nin bɔ indicateur du renouveau de kɔnɔ a bonya bɛ nin kunnafoni la n'an bɔra indicateur kɔnɔ limanaw fasidi sɛbɛn l'indépendant ale kumana indépendant y'a jira k'a fɔ nin walejugukɛla dɔw ye minnu bɛ yen ni olu fana tɛgɛ tara jɛkulu don minnu bɛ yen ni marifa cɛjugu feerebaw de don an ka jamana kɔnɔna la yan min ye commissariat du 16e arrondissement olu de ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni maa kofɔlen ninnu o tɛgɛ kɛr'u la commissaire min filɛ nin n'u k'a ma ko Yaya Ɲanbele ale n'a ka cɛdenw limanaw k'u ye tɛgɛ kɛ maa damadɔ la min bɛ tali kɛ u kɛlen don k'u tɔgɔw yɛrɛ fɔ i n'a fɔ NB HD ani AP tɔgɔw don minnu ni tɔgɔ daminɛw ni tɔgɔ labanw olu de fɔlen filɛ nin kunnafoni y'a jira k'a fɔ indépendant a ko polisi minnu bɛ yen n'olu ye nin baara in kɛ u ka polisi dɔw yɛrɛ ye kunnafoni di k'a jɛya k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 15 waati a kɛra utukalo tile 8 tɛmɛnen na nɛgɛ kanɲɛ 15 waati brigade de recherche min filɛ nin commissariat du 16e arrondissement tɔgɔ la ale de ka wulikajɔ kunnafoni minnu ni o dira jamanadenw yɛrɛ fɛ sigida in na n'o ye commune 1 ko u ka sɛgɛsɛgɛliw taara bin maa dɔ kan n'u k'a ma ko NB ale de ye u ka jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaaba ye wa limanaw a jala k'a fɔ a bɛ maramafɛn ninnu san a tɛ taa a feere yɔrɔ wɛrɛ la a b'a feere kɛrɛnkɛrɛnnenya la jadisiw de ma minnu bɛ jamana camancɛ ni a kɔrɔyanfan la a jala k'a fɔ ɲininkaliw kɛlen a la n'o ye NB ye ko a bɛ marifa san maa min fɛ n'o ye HD ye ko u bɛ baara in yɛrɛ kɛ limanaw u ni an ka finitigi dɔw yɛrɛ de bɛ jɛ la minnu ni olu bɛ baara la sevarekaw fɛ yen a jala k'a fɔ san 2020 ani san 2021 cɛ limanaw u ye maramafɛn min san n'i y'a bɛɛ lajɛlen dagosi kɛ limanaw a ka can kosɛbɛ sabu a bɛ fɔ maramafɛn minnu ma n'o ye PM ye n'o ye fusil mitrailleur n'a ɲɔgɔnnaw ye olu caman u ye olu de san limanaw u bɛ taa a feere jamana camancɛ na kɔrɔnfɛla la jadisiw ma ani hali yɛrɛ lakanakolo minnu bɛ yen n'o ye milisiw ye a jala k'a fɔ PM 15 HD n'o ye maa kofɔlen ye ale ye o kuma fɔ a ko maramafɛn ninnu caman bɛ yen a bɛ taa di yɛrɛ lakanakuru ma n'o ye groupe d'autodéfense ye ani jadisi minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na an y'a fɔ ten walasa limanaw o de ye hukumu kɔnɔna la 9e arrondissement kɔni ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ guwanen la jɔ ɲɛmisɛn k'u y'a fili nin maa damadɔ ninnu kan an bɛ waati min na ko sisan commune 1 parquet min bɛ yen n'o bɛ u ka sariya ko fɔ limanaw ko Yaya Ɲanbele n'a ka cɛdenw u ye ninnu bila kiiri tigilamaw olu ka bolo kan walasa sariya min n'u ka kan o ka da u kan kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant de kɔnɔ limanaw ka kunnafoni kuncɛ teliya la an bɛ don min ye le soir de Bamako ale kɔnɔ soir de Bamako a kumana politiki ko nasira la limanaw ko min bɛ tali kɛ yɔrɔ ni waati in na maa min bɛ yen ni ale tɔgɔ bɛ bɛɛ da n'a a ka fanga ɲini fiɲɛ wulilen don k'a jɔ n'o ye Seyidu Mamadu Kulubali ye limanaw Seyidu Mamadu Kulubali ko jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko bɛnkan ale de b'o ɲɛmaya la bɛnkan ko ani politiki tɔn Adama PAEJ k'a bɛ n'a fɔ ko bɛn bɛ n k'a fɔ u ka siraw bɛ ka ɲɔgɔn ye dɔɔni wa u bɛ fɛ yɛrɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a na kɛ jamanakuntigi kalata minnu n'olu bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ u ka délégation belebeleba dɔ n'o ye bɛnkan maaw ye olu taara bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama PAEJ u ka jabala yɛrɛ la limanaw ko hakililaw falen-falenna min kan o ye k'a fɔ bɛnkan jɛkuluba ani politiki tɔn Adama PAEJ u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na politiki ko nasira yɛrɛ la a jarala k'a fɔ n k'a fɔ fasidi sɛbɛn in fɛ n'o ye soir de Bamako ye limanaw ko u bɛ sɔn k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa min bɛ tali kɛ baaraw la hali min ye siga yɛrɛ kɛlen don n'a sɔrɔla Seyidu Mamadu Kulubali ale tɛna kɛ Adama ka cɛbɔ ye
samba fla ani mugan ani fila limanaw ka kunnafoni kuncɛ teliya la min ye CSTM baarakɛlaw ka lafasali kuluba min bɛ yen ko ale bɛ fɛ ka tile 3 baarabila kɛ limanaw ko sabu u ye laɲini kɛ jamana ɲɛmaw fɛ u ka laɲiniw la n'o y'u ka hakɛw ye ko olu ma se ka sabati k'a sɔrɔ dun a ɲɛmaaba n'o ye Amadu Amion Gindo ye ale bɛ CNT kɔnɔ nin waati in na limanaw Suwadi Bamako de ka lakale ni an bɛ kunnafoni bila nin ka waati sera k'aw fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ